balema musolu kele yani magodun safu Nama kele ya don balema chelu kele yani magodun safu Isse non se no. Era bine ba cela do yere ba do. Chemi mina ku ka jita yi ka yoro fure yi. Walen chesbure ka na la nga tono ben ketan to. Ndugi ko digidigi meso go ke. Mais katana san sugula. Awa ntoke. Nteso go ke rambi fe men nteso go ke. Kadija ma fam. Jarabi ka corona tigiyo. Ote ni ba fe ka chokoroba fasani ba yi aganya mari wala ni ba fe ka tige mo bala ni ya jarabile dongo de bitigala me kana tigala fenda mo be o nato hada madema ito yiu ala kele do ko dugo wallahi ni jarabi bina joni ma iti jarabi na toy e ni kuma ye kuma fereke ni bana bina hada madema fo ki sa iti bana na toy ni ma mi bana to ma kundi bana o mbade ni hami bina adama dema iti hami na to no de ma kundi bolo bi dako nyere daka de sakadi ne bi fede hari ni ne fa ko me musoti tasu yola no de ni ne fara ka kula akadne de ka jigi kabul ko ka de kunda yo me wa bi ne kunda mbi fede fe aka corona ti kana ti me kala ka Kimi wanyere caranya mana? Kita sisi rakui. Awa. Ini kan kini ada sisi lain. Nali mula je. Allah nak kira ni ko da teso. Awa, fadi ya faram. Mati ri na kadinga mani kini sisi lain fene na le. Na kadide wala kadide na era ko ni adile. Wale. Vitani. Nyambe kan bila tabali sana. Oh, ini. Are mo sisa ya. Awa, ni mi jane sa. Kana bere bla mani bwa ko. Iya dara ka dum. Ne kuma ke nyana jeni mi ewu. Ina dara ka dum ma. Mu ma ba yirke. Iyere ka so ibi yirke dinai. Ha? Sabali sa gasi ka gel. Ne bi sira mani gasi. Ya fa ni. Na ta si. Awo. Masih gasi bin sa ke kan ni ya. Kana bere bla mani klasi sa. Mo dia. Ma. Wallahi mun kan kanne mine kanne tifuta tumina am anga siga ngo ko saba nigo inte do be soro ko kiridi mina la jawule ko Kiri menegu ibn appel ligi me fo la jawule ko en fait o te basi mais ne kuma fe nga service ni do nyimi fi na ti toro donc ibo kebe kiri songo soro la ko wallahi OK o service sous mais voilà Zegeta mayoro ko fela la me rondo chokoroba do be nta wa fu mo chokoroba jugu trawiri effectivement kadi che voilà ma fengi bla ibita suraka dugunu iba mine kati ka fulunguto wallahi ni sera ka kemi wata woni akiri so ya mo dorondi wata wale wata ni kuya hali ni ko 75000 ma dima e gani tirige ha ka tirige ka demala fo ka talento o kan no ça c'est une mission très facile anata la ti sa fo ka amna ko no problème fu itala anata wata Aishaloba en tebe fi ko be chini ngakuna o di ta ni masoro ni ba tara je odala ma chane mume no mume eche e bora kibita kiritara doro uga cheni parama zoni wore kasba ta kile bla ngana daga ko ba ku ka nyale ma ko ta to ba jibuna ka tema ko tara wore ni ka fa ba ku ka daga wadu ma ta tara wore to ka ta tara wore na ka tema ko ba ku tibara o ma ga ba ni fa ga hi bele jamina ani ma genfe akadi amati ga fa ha ati ga fa ezika def makano ya ni ne daga wuli te shutan fara kle tan fara ani ne ko la ne bele de meka ngo fini ko tume ni daga wuli tigi ko de ni amaya
Bala bo. Tetrawe ba. Kelema na. Abe ko na kabe je duso na ko ne. Ha? Kane fu to ga du ko kane ira biyana. Ne ko fare be awda. Fa mi tona. Aba fo ba ga. Ni mene. Atere ga jona. Est-ce que ya fo? Ibe mo mo ni teregi. Dewo. Umu dogon teriya. Umu dogon yere do. Donc il paraît que et yoyo mo mu ne muso no fe e bu pe fu malika wa. Ape. Dabe na de. Na fara ko cɛw ka bɔ e fana bɛ bɔ. Ni ni O ma ne cɛ ko fe. I kɔrɔ musonin ye kunkurunin de ye. Maa yɛrɛ t'aw ka so min ka ca. A bɛɛ kunkurunin. Torwa. I tɛ ni ci dugu ma de ya. A ti. I tɛ wuli de ya. Wuli sa. Wuli. Dɔ k'i yɛrɛ sa. Dɔ k'i yɛrɛ. Wuli. Taa mun na ta. Wuli sa. Wala ngolo. Fɔli bɛ aw la. Ne y'a fɔ aw ye n ko mɛtiri yɛrɛ ma se ne na. O de ye ne bɔ mɛtiri ka kɛrɛ ne kɔrɔ la. Mun mankan bɛ yan nɔ de. Ko ko bɛ ni cɛnin ka ko la dugu kɔnɔ. Muso do. Ninnu de do. An bɛ ne don dɛ. Bon ne bɛna kuma kelen f'i ɲɛna. I m'a fɔ k'i daga wuli de don. N'a ka di i fɛn bɛɛ ka k'a ye. Mais n'i ye n tɔgɔ m'a da dumuni. I m'a ci k'a fara ka kun. A ma bɔ ni N bɛna min f'i Teni ye. yɛrɛ tɛ kuma sa. Ni npogotiginin filɛ quartier bɛɛ b'a dɔn a tɛ kuma. An ka ɲɔgɔn bɔ a fɔ ka cɛnin yɛrɛ tɛ kuma den A ye cɛniya yɔrɔ y'a la. Ayisa ninnu ka kuma. E ye cɛya yɔrɔ ye nin na. Npogotiginin bilenkɔrɔ ni san saba. E ko k'i bɛ k'a dege mun mɔ. Wala fɔ kɛ. Wala ni ɲɛ miiri de wa n'i ye mɔgɔ u bɛna fɔ Mɛ min f'i ɲɛna ni min ko a b'i ban cɛya ma k'a kɛ muso ye a k'o t'o bolo k'a kɛ. Non t'a kɛ sabali sa. Ala y'i da cogo min na i bɛ to k'i tulo de. I bɛ ko di. I y'a faamu. N'i tɛ muso ye i don. Hali ni wari e sɛgɛn tɛ filɛ e bɛ ban ka wari di ne ma waati dɔ n'a bɛ ma sɔrɔ de b'a di ne ma ne bɛ ka wuli kɔ. Samara dun. I b'a fɛ. Mais e m'a bin ne yɛrɛ. A bɔra ne de don. Ne ko wari ko yɛrɛ muso jumɛn de. 50 000 ko in. 50 000. Wata. Mon frère. Komi dɔ de ka kan ka dépôt kɛ o. Ko jumɛn? Dɔ de ka kan ka wari ci ma o. Ne tɛ n ka wata tɛ yan. Awɔ sa ma gɛlɛya o. Ou bien n'o y'a sɔrɔ n bɛ se ka taga aw ka so n bɛ taga su 2 kɛ yen nɔ. Ko fɔ t'e la. Ayi dɔ de kan. Wulu de ma sagaw bɛɛ ka to yan. Wulu kɛlen ka sagaw bɛɛ ka to yan nɔ. Ne kan k'a fɔ n ko ni sagaw bɛɛ wulu fila fila ka fɔ kabi i bɔra ne la. O bɛ se ka kɛ yan. O da ka di la o. Voilà ala kama to yen n ka sigi o. Sinon ma sɔrɔ ala kama to n ka lafiya i y'a mɛn wa. Awɔ ni mun ye baganw to Ka yen. mankan wɛrɛ mɛn tulo kɔrɔ yan. Baganw bɛna don minɛnw de la a b'i ka sura cɛ. Awɔ. Bataramaw maa kuntan. A ladunu ma ne dɔn. Cɛja dɔ tun bɛ yen a bɛ bɔgɔso kɛ. Mali président kɔrɔ den dɔ ko Modibo Daba Keyita. Ne de y'a ci. Bɛɛ yɛrɛ bɛɛ y'a ye. Ya Ala. Champion d'Afrique. Awɔ sɔrɔsi don. Ko Madu Kɔnɔco a taara jamana caman na. Ne ye Madu ci bɛɛ y'a ye. Ala. Cɛ ni kamalenin man dɔn. Walahi. A fɔra nin de ma ko tokurunin. Tokurunin. Ni ɲɛ maaw ma den t'a tɛgɛ ma. Ni n b'a fa yanni a su ka don. N'a bɛ k'a ka mɔtu. Bɛɛ ka suma. Foyi t'i la. Sané a bɛ maquillage sané a bɛ barilikɛfiniw sané fana. I b'o dɔn. U k'a fɔ k'u b'a bolo wari nɔfɛ k'a kɛ muso ye diyagoya sa. E bɛ nin bolo wari dun muso ye. A b'a ɲini npogotiginin tɛ yan. Ayisa dɛ i b'a dɔn ko ni ne yɛrɛ bɛ relation na a bɛ sɔn ka dan sira la. A bɛ dan sira la. E tɛ wari min yɛrɛ bɔ yɔrɔ de.
i b'o dun ne ka cɛ n'i sigi fɔlɔ kan ne bɛ taa an ka sali kura kan sinon n dusu bɛ cogo min na n bɛ n dusu cogo la n bɛna kɛlɛ kɛ k'a sɔrɔ n kɛlɛ kɛ ko tɛ quoi. ne tɛ sali kura quoi. ne b'a bilasira problème foyi t'a la Aïcha Loba i ɲɛ b'a la komi e dagawuli de ye nin n bɛna min f'i ye nin dagawuliya bɛ nin ni mɔgɔ mɔgɔ cɛ o n'anw man ka to ka gɛrɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ quoi i y'a faamu wa. K'an bɛɛ kɔfɛ Aïcha Loba. e bɛ taga mun na e tɛ taa e bɛ taga parce que e bɛ suuru ɲinina ka di sɛgɛtɛ ma ne dagawuli b'o ye k'o bɛ fɔ ne ɲɛna o bɛ digi e la o diyagoya de o k'a b'i fɛ ne dagawuli yɛrɛ min kɛ ne ye a tɛ foyi kɛ ne ye awa a bɛ mɔ ba de. sɔn ta bɛ mɔ. awa wala fo ka camancɛ dimi bila ne la e k'o kɛ seri t'i se ka maa lajɔ sisan. e bɔra ka dumuni kɛ sisan awa a bɛ mɔ sɔɔni e yɛrɛ ko kolo ka kɛnɛ fɔlɔ mɛ sisan ko di. ma yɛrɛ kɔni. ma nɔgɔ dɛ. sɔɔni a bɛ mɔ y'a mɛn. sɔɔni a bɛ mɔ a ma nɔgɔ. sɔɔni tara a bɛ mɔ y'a mɛn. awɔ n'i ma koro nka ne. t'i da dɔɔni sɔɔni tara a bɛ mɔ. kuma tɔ tɛ se ka sɔrɔ. ne ko majugu b'a fɔ wa. ayi majugu b'a f'i kɔ fɔlɔ. kini mɔna a tɔ tora ne ye. awɔ. ma. ne ko. e ma fɛn dɔ kɔlɔsi tile fila in na dɛ. tile fila in. tɔnɔbɛni ka ko kɛ. a ye mun. ma tɔnɔbɛni bɛ soli de ka bɔ a bɛ na dɔrɔn a b'a da dugu mana jɛ ka tila ka soli ka bɔ ka taa yɔrɔ la. awɔ denbayatigi bɔli sisan man nɔgɔ sisan ɲɛ kuma ye. ma. ala kana bila foyi minɛn kɔnɔ a bila hakili minɛn kɔnɔ bɛɛ ni ye furu denbayatigi de a bɛ soli ka bɔ ka taa baara la su ma ko a sɛgɛnnen de bɛ na o ni kɔnɔ ko de don kɔntɛ foyi tɛ yen. ma kɔrɔ ma fɔ bɛn ɲɛna k'a ka to ka soli ka bɔ. awa walasi. bɛn yɛrɛ ka nin baara ko in yɛrɛ wale ma hali an ka nin baara ko in yɛrɛ. Gwalo. bɛn bɛ taa baara la ma ni mago bɛ fɛn o fɛn ni t'o si sɔrɔ bilen nɔ. hali bɛn tɛ kɔni kira sabali sa awa e yɛrɛ fɛnɛ sisan n'a fɔra ko ka bɛn n'a baara dabila e la tulu sɔgɔ o ma tigɛ e la e b'o kuma cɛ safunɛ sɔgɔ ma tigɛ e la e b'o kuma cɛ pari wariw bɛ sen nɔ hali ka bɛn e la crédit forfait ma a ka nɔgɔn wa. o ye tiɲɛ ye nka bɛn ni fɛn a changera ni ɲɔgɔn. bɛn ma changer sa. Ala, esta pari. Ala la kira. Tama wale. Ala la kira. Tama wale. Wale. Ala ko ba jodi. Tani ka salta wa nyona. Wale ne kere plane nyoga tena te. Wai. Tanga to le. Di nyona le nyam. Sabe tama bola do Ko le chama ma di. Baro la ma to ne. Ma. No, ko nyana ma te stage da wa ma. Okay. Sali ka che mo na ma le. Wai. Sali la sar. Le bulo bi ora nyana na. Yora ne. Lugo. Sawo ke ti ko. Aja la kina mina ko na ra na ga. Wai, me tano me mani ma ga fon me. Ina ga bila bila. Ate fon ma la pera la. Baga na ala ko ne ga jinu daga ko ko. Me ko ga nyana je o mane ne ko so je ta ga bila bila am ta ga ci ko ide. Salo ta re jara turu no. Ya to ni ko patige. Patige. Ala. a tɛ ko fosi de la n dɔgɔnin an bɛɛ ye muso ye ni fɔra ko k'e bila minɛ a dɔgɔnin e yɛrɛ bɛna tuma min na o y'a sɔrɔ i tɛ bere ni mɔ mɛ sisan yɔrɔ jɛ. wa ne fɛnɛ ne kun ka kɔrɔ dɔɔni dɛ. i kuma ma wagati. hali o don ne ni ba y'a baro kɛ an dalen misiri la a ko ɛla awa i ko kɛlen muso ɲumanba ye n ko walayi i den don cogo min ne yɛrɛ t'a dɔn ten kana bɛn ko bila ya o kɛlɛya de bɛ ka e fasa kan ma e yɛrɛ ka ani miiri sa fɔlɔ tun bɛ mi taa ni nɔfɛ moto la ne yɛrɛ tun bɛ dɛnu kɛ n'a taara kun taa sawara ne to n'a taara bɛn ne t'o fɛ aw fɛ e den bɛn ne cogo min ne den ye ten a tɛ foyi k'u la ka ni miiri o la nka fɛɛrɛ kɛ kini ko in na dɛ wala e tun bɛ fɛ ka dimi nka kana dimi sa awa ko ne ne den bɛn ne cogo min ne den ye ten e bɛ ka ne sago bɛɛ kɛ a tɛ taa muso wɛrɛ foyi ta e bɛ to ka to dumaniw kɛ k'a di ne ma ka mɔni dumaniw kɛ k'a di ne ma a manjuguba yɛrɛ buramuso tɛ sɔn k'o kɛ n ko manjuguba bɛ keleya i la. Patige.
Adamla sa karagli tigi salo da. Ina tabi jaga temo ga jiga che amari ki mande na de. Sali Ai ngwana bilasi ba cha nyona ki. Wala tse dona ka tumene. Ye sagata kukurate. Ye patega ke. Ka sagata. Nanu na ni misi ye patega ke ka misi ta. Tugula. Ni parabla fol damena. Wallahi ni selima ye kana kam godu wala wala. Wala kana ni ma ye kana kam godu wala wala. Awa tugula na dugube. Ni de to bala. Allah. Parabla fol si ga tugo la da ko dugula. Ni selima kana. Ega parabla fol ga da. Kodi atita ma wera atita nyame foi dero na kini ko ne ni na mamo ate fere ke ka e ka na adaleta no ni asoro fere ha oh kodi e wa bitani he ni abe fonu ma ko timi ni ngana ko anglero an ma fonu mo de na kuluma bo safe kimi ni ngana ko kimi ni ngana ko wallahi ma ko jayin ko kodi akulu be saro de fo bi yelege barikale ikana bere la man wa kone wallahi barikale wallahi ni bene ni nyongona musoko ba ni ni maki bram sofe ha ko man ko kunguro yi mode ha alaki mi amuro amina ya alaka nyeme amina alaki nyongona che be ko no ala mani jaranye sa masika na ibram so kesina muso amanyi ha kodi mama magala so blaka na ino fe ibara iro kono yido kodi magan kuma ne kaman to beni ko ni na nete diri kodi de wa fere kesa ika kini lado boro tonde chamanje dimini amani aya msugoro wata sika kuma na ate so ma be mo si mina ala ben si sa awo kini mo na ka ba ma Kele ya don balema musolu kele ya ni magodun safu Namma kele ya don balema chelu kele ya ni magodun safu Bana da be dunyala bana jugu da be dunyala bana da be dunyala bana saba da be dunyala kele ya jugu ye bana jugu ye nyabo ya jugu ye bana jugu ye jarabi jugu ye bana jugu